Filɛbagaw foli tan i bi ka taa aw kelen na bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la ka fɔ ko o bɛ ka Mali kunnafoni point net TV de lajɛ ni wagati na an bɛ jamukan min kɛnɛ kɔnɔ o de ye kɔfilɛ kɛnɛ ye kɔfilɛ kɛnɛ ni y'a kuma mɛn dɔrɔn a bɛ an hakili lase an ka kɔrɔlen caman ma barika da kan kunun hadamadenya tacogo ani bi hadamadenya tacogo tabiyaw bɛ cogo di mun ye kunun tiɲɛ bolo mun ye bi ɲɛ bolo wali bi tiɲɛ bolo mun ye kunun ɲɛ bolo n'an y'a ta k'a da ɲɔgɔn ma a ka ca Ala fɛ sini ma sinikɛnɛ an ka denmisɛnninw olu ka siniɲɛsigi bɛ se ka lasabati o hukumu de kɔnɔna na fɛn min ye Mali kunnafoni ɲɛmaayaso ye o ye ni jamukan sigi sen kan kanubagaw an wulila ka an sena yala dɔgɔkun tɛmɛnen na an taara an ka Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔ dɔw bara n'o ye dɔnni yɛrɛ taabolo ye dɔnni yɛrɛ taabolo kununko ne kun y'a ta k'a lajɛ a kɛra dɔnni fan o fan ye a kun bɛ kɛ ka kabila baara a kun bɛ kɛ ka sigida baara a kun bɛ kɛ ka dugu baara hakaja jamana yiriwacogo ɲuman o bɛɛ lajɛlen kun laɲini kɛlen don dɔnni kɔnɔ wa a bɛɛ kun bɛ lasabati fana Union des Doma du Mali an bɔra olu ka kɛnɛ kɔnɔ an taara ka taa sɔrɔ u bɛ sɔnni na n'o ye dansigi fara sɔnni ye yɛrɛ nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ ye an n'u ka jɛ ka jamukan kɛ dansigi fara yɛrɛ sigi kun ye fɛn jumɛn ye olu yɛrɛ ka sɔnni kun ye fɛn jumɛn ye an n'u bɔra ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya an ye fɛn min sɔrɔ o kɔnɔ an ni aw an ka jɛ ne ka o lajɛ
I'm
Don't
Ya kuye bulu biro, kuye biro ya kuye biro, tuma de ya kuye biro. Mangala sangi ke jama bulu biro, kuye bulu biro, kuye biro ya kuye biro, tuma de ya kuye biro. Tuma na kela na ni mu bole, tuma na kela ni mu mangala. Kuye biro ya kuye biro, tuma de ya kuye biro. Na bolo ni uno, sangi biro tuma bole. Kuye biro ya kuye biro, tuma de ya kuye biro. Thank you.
What's
Jamana jugu cɛma jugu musoman ani ko kɔngɔ jugu kɔntan jugu sumaden jugu muruden jugu fɛn o fɛn ko k'e n'anw fɛ jamana ci o tuma la fɛ dan ko ani ko owó b'i bolo ji b'i bolo o ta k'o d'i ma hali bi bɛnbaw ka sira fɛ bɛnba kɔrɔmaw na sira fɛ dantigi fura baba jabiri muga cɛbiri e de ye tile e bɛ fɛn ja fɛn tɛ ja e de ye dan ye e de ye danw kɛrɛfɛga ye hali bi ka woro nin ka ji ma ka ji ma sira union cɛden o cɛden farafinna kɔnɔ farajɛla kɔnɔ mali kɔnɔ yan mali kɔ kan o tuma la jamana ka woro don jugu o jugu jugu kɛrɛfɛla nɛgɛ sigi o
trafic de là. Du coup, c'est nakeli, halibi, trafic de là. C'est le jour de cela. Du coup, kunti, au Jafra, au Santa, au Vieta, ni que Dieu, ni que Fermin, quand le dit qu'à provoquer, je suis frère, Malikono, j'en fais ouvert, du coup, ouvert, Anga Jamana, Atibra, du coup, qu'est-ce qu'on fasse aussi pour prendre la position. Anga Jamana, j'en fais ouvert, Malila, Kadantri, Jamanala, Kajamanachi, Kabukele, Omala Danzifra, Nima Danzifra Sura. Du coup, on met une heure là pour le coucher. Omala, du coup, Fragina Kono, Fragina Kono, Omala J'en fais du coup, Samia Sanji in Rodo, Roda Jamai in Rodo, Suma in Rodo, Danzifra, Konami Pro, Public Pro, Baba Jabi, Halipi, Kajima, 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 I'm about the new one, and you know, Miss Halipi, Danzifra, I was here, I'm a great. What is Najima, dikati mana bonora, dikati na bonora, dikati moya bonora, moya chibra, duko luko chibra. Jora sana baraka. Moya jora sana baraka. Wala kanga chile akana mbwa mbwana. Musoma wazira sugo. Sudah nggak nyana pokoknya. Halo. Mau ini kalah. Ini tersogoi. Yang mana tersogoi ini belum bongko. Nama aku yang ini orang Sony biar dia Sony kena kau mana tu dah muka mana orang. Amin. Tahu ni siapa? Aku kan Sony ke kau kono. Manipula, Andi ni nak. Kamali musumla kana, kamali tewla kana, ajuna kana, nakala musumati, kajibu sabati, najira kana, mali koka, koran kulati, okmala dansifra, ambe mawe, ye oro, mande utuba, hera kanye. Kenachi, okwaje konya, Wani fikendro sama kodela. Unani mbake be, unani mbake be. Eko tonika fry, wokunda kwa sama. Kama toka bosa kama. Yoto ikiso, yoto ison yoto, yoto ison sikwe. Hali fiti rola gafe. Rambo ton frère, ya tifra sombra ton frère. Hali fiti. Rambo baji. Rambo tsamanda. Aina la France, les vendra, Jean Patel, Okmala, Zondra, Zolukro, Okajibo, Okmala, Aka Urobea, Aka Jibea. Dans il faut que Mali Koda, Okmala, Tiena, Okmala, what's the rest of the Oh, Tiago, Niako, Degala, Okmala, Okmala, Jija, Okmala, Okmala, Mali Fanta and Nani, no Pembeco, Lundai, Kajaso, Okmala Jasifra, Bauson, Aka Malikokana, Kayakana, Kanakai, Babadekai, Omoro, Dansula, Dantanamala, Nalunta, Hali bile be mundo nete mundo, ambe mbani kina fa open there. Ambe kina, we you my joy. Okmala, you my
kata kulu jino ba ko mo tani da dun jino ba ko mo tani dun jino ba ko mo tani kuna fin jino ba ko mo tani o kuma la ba ko fla de ba mo ko ya o kuma la fe ne da suru ta jina manda ma na yar la kaw ko bunya do ba su ani ko la kaw ko bunya ba wuro la sini tele o kuma la kaw da ko da ko ali ni ma ta ki kan so mo fe ya ku kala jini bunya ba wuro la mali wuro du jina ko fe be mali kuno nun ye yun tele nun do mali jugu cɛ mali jugu musoman a y'o doni kɛ kaburu ye a ko doni kɛ tɛgɛ o ko o tuma la an b'a ka sɔmɔnɔ mun bɛ kungo kɔnɔ o tuma la faso ye mun ta ye faso ko ye ko mun sɔrɔ danti fara o ye sɔrɔ fɛn o fɛn de faso feerebaga ye kara wulo kɔ jeli wulo kɔ i ko faso cɛ i ko faso cɛ i ko faso cɛ i ko fara la gosi ka ye ko joni ko fajo grande ile ni songo ile ko ko gane ka ko gadi ni jalati songo ma ani banko ma sare ko ni ko ba ko hali bin ko ni so ko ngo ni ko ngo ni ti wora ko ngo ni ko hali bin kam ko pro sente ka plan ko na mo bi to so ni ko da gidan ko gidan ni ko chamana ji ko musuma ko ti ta ni mo ko ya ta ni mo ko ya la mi ko ji ko la woro ya ta ji mo ni ko joni daw ni mi ko be ni champion Olha que dança fora aqui da tua filha. Eu me beli dentro de uma amigo tudo dentro da sala. Apa sekolah negara? Ini gimana bila kita? Kenapa? Kan aku malah ambanda kai kan sih kai kan. Oh, sabar. Dan si fra aku boleh yara. Administratif de sana betrono. Maton kalfala. Umeko kono. Soko dawla. Ali bi diga duba kai. Ahera kai. Kambada kai. Wosa kai. Diga sura an kulendo. Ambemba. Litadina pache. Yoni jela kitadina pache. Dan si fra amba libanjifle. Wota ko jimo. Ali bi bemba ko srafe. Lunda nyana una srafe. Sukura una srafe. Jino ko srafe. Ali bi jino an fa na un fira. Au kwanto fie. Atuna au na bemba de jira kamandeski. Ka kono kwe, ka wora kwe, ka ali bi a joni kukele a hele ka ni ka bade ka ni jidodo ka ta ka jimo ka jambe mawmo hokmala tonjiya akal fare sekela aka mine ba sekela fe su anitile frafina kuno frajela kuno hokmala fe ka tonyele ko iko karo ayele ko iko tile hokmala fe dansi fra ika ngbo kenera su anitile so fe ngo malikono ya frafina ya frajela na jo kenona fra ebe ya iko shika apela juya na ramadan mangu na jikoro yo shefo yo babo yo msiji okumala kanga mfranyi wanka yo sekra na kono okumala fe juda le chomi jugu cha date jugu muso date foden jugu date danti fra esonko isona munde ko seknya ka kalfa boloma ka tonta ka kalfa sekela akado asona buloche kanko kono kwen kanya kono kwen ama wole su akebo ama wole tele akebo okumala danti fra indi wan jama ko oyebulusa otoko ko oyebulusa osoro ko oyebulusa obe oyebulusa su kanitili ko dumaya ilion tomo atunune adawla atunune asra atunune akidi doye amandi doye ko tijabe ko apena tuya teba ni fa de njugu yi no fe ko kuro ichesiro la oye ko sebe ni fa de njugu yi no fe ko kuro ichesiro la abata fula ni kla kanje enga de koma tujakuya komode kuya murde kuya jina kuya komode kuya mali jugu chamani jugu musuma ni woni e malila so ko kena malila kana o kuma fe olu ko kana ikunya kana mali jugu chama jugu musuma mo ga chege jugu subondala nya do ni to ma de
Allez, bien quoi, façon Chico, façon Chico, voilà la bouche. Nous avons la canard. Voilà, nous allons vite encore une fois. Kanya kuna kwe, kajenja sura, kajenja sura, kanyonya, kahera sura, kapade sura, jisaba tena, ani ungeta, kuja mani kuji mzubangeta. Kansigi fra, fama jugu ni fantan jugu, chekna ka kalfa aya protag. Chekna ka kalfa badonde.
Joli dabila pewu a ka minɛ dɔ sera ka yɛrɛ a sera ka jeli sera fara ka Ça va, la santé? Bonne santé, Goni. C'est ça. Fofana Kanijo.
Numuga me wula kama ka la no ne kama me bola o te kai ifa en ko ka to sorola ka na fulu sorola ka tu sorola ka tin chama sorola ka furumuso nyuma chama sorola ada man ne dala ko no la ko ngana ko mo on la ko ti bala no no ma ke da ma ko ngoro mo la tanjala nyani ka se banga dandigali ma pro sumala gilo kumala Ida dira kawande ni Amadou Demba no e Musa Bandi ngoya na mapenda la wati akoni ya wole yoro ala di kabi akota bi kema place ko ka ki da jama ko ta baba di tu janga ko ka ka para o te para ko fe tuwe iya ngoni ko ba nyana ka buli ayi si ta wori ko ka be bla bla kuma ayo ta ko ke para ko ala ma be o ini ko akora ni da si bakle ko ni ko ta mo de ko da si ke metru ko ba ji janga de o ye ko bla e ka para ko da si ke metru ko ba ji janga ko ni le re de ba ne ba e ba ko la ji no ko ni ko da si ke metru ko de na ko na ko ala ma ni ko ta ba wole be ko ta ba ko ne de la ka fie ma ta ba be ka ni ma no di ba ma ta ba do ko wali ka ni ma no e parce que ta no ro e ta ko ni mo ka ni ma no e ta no ke ni mo ala ma na ni ka ni ma no e parce que ta no ni e ba wole ani wole ni ka ka ya ko la ka ni yo ale ai na ala ma ni ko ka ka je ala ko ni mo ni ta o jamo jamo nyamo ya ni ala ni yo nyamo ya kale mai la bi shakle ko na o kan na ke ala ba ka da yi ka ko ya na fa yi du ne ne yi e ba ga ba ga ala ma ba te ka ko ni ko na ko ka ta be ni ka ni ya o kan na me ka la o nambra na ta ma do na ka ba o te me na hanga yi te ni no ma ni na ba ka ke ni ai ta ta ye je be te ai ta ta ye hai ji na dri be te ai ta ta wa ke yo ta mo ya mo to ta ai ta ta mo no ngi se ni wala ta mo ai ta ta tu se le tu no te ai ta ta ku ni wo ta mo ai ta ta tu se le jama me na tu te ai ta ta ai ta ta Kunci ko jafra ko sonda ko nya zanga se ma ko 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 le no bulti ko le da da ko so ndi ko ko so dasi op mala bimbo diga gusu bro op mala fa ngwan ke bro ko la ko si de passer au moi au bato bro la ko si de passer au moi no kramo ko ngore murde umbulo suma de ndugo bulo suma de ninja na ya ke law bulo ki ko fa That's what in ko lajɛ in a denbaya taara k'a cun Amadu Dunbo kan
ko kɔrɔlen ko la. A ko kɔrɔlen ko la. Sirakɔrɔ ko tɛ jɔ ale kan. Ko tɛ jɔ ale kan. K'a kun b'a kɔrɔ. Jɔnni kunnani sababu ɲuman. N'i y'a mɛn jɔnni kunna i b'a fɔ ko sababu ɲuman. A sababu ɲuman o bɔra Dana Jɔtɛ ani Dana Bilisa tigi la Sirakɔrɔ Seydou Dumunkɛ kan kelen tigi ani karamɔgɔ nɛgɛ. Sur 2h du matin waati. Sur 2h du matin waati. Amadou y'an wele. Amadou y'u wele. Wa bi wɔɔrɔ ta k'a dana. Dasi ba bi wɔɔrɔ ko ta k'o di. O de kɛra sur. O de kɛra sur. Ne taatɔ ne ka moto tiɲɛna. Ale taatɔ ale ka moto tiɲɛna. A ko Gindo k'a tiɲɛna tɔn kun. A ko Sumayila Gindo ale ka moto tiɲɛna tɔn kun de. 1000 ni 200 a seginna. Dasi 1000 ani 200 a y'o segin ko ka moto dilan n'o. Olu min b'i bolo ka fara kan. N'o kɛra o ma bala ne la Gindo du kɔnɔ bamananw ko ten bɛɛ tɛ k'a ye caman bɛ bɔ a la o tɛ k'a ye. I m'a ye denjugu ta ka ɲi Amadu ko ni wolola sa la k'i b'a siri cɛ la nkalon don n'a y'i k'i bara kɔrɔ i b'a fɔ ni k'a bila diɲɛ kan mɔgɔ tɛ ala deli sa wolo la dɛ. Amadu Dumo ni bi tile tɛ kunun ko tile la bilayi cɛfarin dɔw tɛmɛna ne n'u tile ma bɛn mɛ ne n'aw tile bɛnna nin yɔrɔnin bɛ hakili se jɔn ma fulakɛ dakantigi dɔ dalen bɛ Kolokari dugukolo kan Bawaden ni Batulumani Fakana Siribe a barika ne ye miliyɔn 1 sisan. A bɛ hakili se jɔn ma Taden ni Baru de kɔnɔ tun bɛ a barika ne A26 la ka ne don mobili kɔnɔ. A bɛ hakili se hɔrɔnkɛ jɔn ma Laladen ni Abidi a barika ne moto kura la Awusini a jɔlen filɛ yan. Mais barika da jɔn ye o kɔ Ngomi Seydou a barika ne titre foncier la sisan n y'a bɛɛ sɔrɔ jɔn sababu la Ngoni n y'a sɔrɔ jɔn sababu la Ngoni kɔnɔ nanga barika da jigiya bulon cɛden dɔ ye cɛ kuma tɛ meli jɛnɛba Nankunbɛ n bɛ barika da ye mobili dira ne ma ale de y'o téléphone ta k'a di ne ma mais o ko tɛ a tɛ yan dɛ n b'a tɔgɔ f'i ye ka cɛbakɔrɔ dɔ kanu cɛbakɔrɔ dɔ ɲɛna a kun ye i ka dɔn ko hali ni fɛnɛ tɛ yen i ye min kɛ a bɛ fɔ i kɔfɛ n bɛ barika da jɔn ye Diablo secrétaire général Seydou Konare ale de ye ne don avion kɔnɔ ka bɔ yan ka taa Kolokari dugukolo Amadu i ye bonya min kɛ an t'a fɔ ko kuma ti caya dɛ an b'a fɔ de ko ala k'a to an kɔnɔ bari ɲuman yala ka fa to i la a ka t'i kɔrɔ i m'a ye n bɛ dugawu 3 dɔrɔn de k'i ye ne ka dugawu ye 3 dɔrɔn Amadu jugu 3 bɛ buna adamaden na ala k'i kisi o jugu 3 ma i b'o jugu 3 dɔn wa jugu fɔlɔ o ye sɛgɛn jugu ye n bɛ dugawu k'i ye ala k'i kisi sɛgɛn jugu tɔɔrɔ Amadu jugu 2nan ye bana jugu ye ne bɛ dugawu k'i ye ala k'i kisi bana jugu tɔɔrɔ ma Amadu jugu 3nan ye labanko jugu ye ala k'i kisi labanko jugu ma bilayi ni buna adamaden ni ala y'i kisi ni jugu 3 ma i tɛ k'i hakili la kuma in tɛ caya i ye min kɛ i y'a k'i yɛrɛ ye nafolo in ko tɛ nin ye kɔrɔlen i ye nin caman di ne ma o ko tɛ mais nin de ye adamabagayogo ye ko nin ye jo ye Mali kɔnɔ ko nin ko la a ye baara min kɛ a dɔnnen don ka dɔnkili créer k'a da ko moli ye jo ye jafɛrɛ moli ye jo n b'a fɛ Amadu mɔgɔ tɛ malo ye lakalibaga de bɛ malo adama ye fɛn min ye ne b'a dɔn e yɛrɛ fɛnɛ ye min ye ne b'a dɔn n b'a fɛ i ka ko dɔ kɛ adama ye a fɛnɛ bɛ se ka taa min lakan a n'a bɔra a muso n'a denw k'a dɔn k'a ni cɛbakɔrɔ dɔ ye ɲɔgɔn ye n'o tɛ i ye bonya min kɛ o kɔrɔ k'an ka taa basi kɔrɔ yanni an ka taa basi kɔrɔ fo k'a yira bɛɛ la ko sɔnniw banna foroba sɔnni banna o sɔnni tɛmɛnen kɔ ni Amina fana bɛ maa min n'i b'a fɛ ka sɔnni kɛ i b'i gɛrɛ Murugaladugu la ni sɛ sekɛri ye ba sekɛri ye o i b'i gɛrɛ Murugaladugu la o bɛ sɔnni kɛ o de ye ala sago sago Mori a n'an kanubaga bɛɛ lajɛlen ko foli b'a bɛɛ ye a ko ne jeli bɛni ko nin tɛ foli dɔ ko ye ko jini sɛlɛsɛlɛ bɛɛ n'a tɛmɛ sira n'o tɛ Amadu ye min kɛ a ma kan anw ye a ma k'a yɛrɛ ye a y'a kɛ kulukɔrɔw ye an bɛ dugawu de kɛ ala k'o sara i la buna adamaden n'i ye fɛn fɛn kɛ sango sukɔrɔ nin fɛn kɛra ka sukɔrɔ de sɔn jango sukɔrɔw ka sira fɛ nin kɛra ka sukɔrɔw de lahinɛ Amadu ne karila ka ni nafolo ta a bɛ mɔgɔ dɔw kun a bɛ maa caman de kun a kariya t'u la sɔrɔ ni kari a bɛ dɔw kun olu bɛ ɲɔgɔn na Amadu ne sera ka kari ka nin kɛ vraiment an b'a fo ko i bɛ fo dan tɛ foli min na wale ɲuman dɔn ka tila ka n'i sen jɔ kɛnɛ in kan anw ti ministre ko la k'olu tɛ ministre ko la an ti président ko la u tɛ président ko la an bɛ jamana in dilanni an bɛ jamana ko de la ka jamana dilan k'a jɔ k'an ka sira tɛ ko wɛrɛ la min ko k'i b'an fɛ ni maa min b'an fɛ an b'o de fɛ n'i ko k'i t'an fɛ n'i yɛrɛ ko i t'an fɛ an t'i fɛ an fana bɛ lahara don an n'i cɛ an bɛ foli las'a ma k'an bɛ foli d'i ma a ye baara min kɛ i ye baara min kɛ i ye fansira bɔ a bɛɛ ma sira bɔ donc an
fana b'a fara an ka mɔgɔw kan. Amadu ko bi bɔlen bɔ a la k'an ka to ɲɔgɔn jigi ye. N'Ala sɔnna. Ko jigiya sira nin a kana tiɲɛ n'a da ma bɔ e fana na k'a da tɛna bɔ union fana la. N'i ka dɔnta don. Ko bɛɛ n'i ka dɔnta don. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i sera kɛnɛ in kan. Maa o maa n'i sera kɛnɛ in kan. N'i ko k'i bɛ kɛnɛ in mɔgɔ bɛɛ fo. N'i ko i bɛ maa bɛɛ fo. Ko min ye min kɛ. Min ye min kɛ. N'o tɛ an ka foli bɛ se Baɲi ma. N'o tɛ foli belebele bɛ di Baɲi Koyita ma. Baɲi de ye misi san. Baɲi ye misi san. Kana kɛ ka dansigi fara. K'a kɛ ka dansigi fara sɔrɔ. Donc an bɛ foli lasa. Ko donc foli kan ka d'a ma. Fɛn bɛɛ kɛ i yɛrɛ ye. Ko bɛɛ ni cɛ yɛrɛ ye ci la maa o maa ye fɛn o fɛn kɛ. I y'a kɛ i yɛrɛ ye. I y'a k'i yɛrɛ de. Ko ka foli di bɛɛ lajɛlen ma. Ko fɛnw bɛ kɔfɛ. Nin ye ko daminɛ de ye fɔlɔ dɛ ni fɛn min ma ɲɛfɔ a ko tɔ bɛna ɲɛfɔ sɛbɛnni min kɛlen don kaye bɛ yen a bɛɛ bɛ tila ka ɲɛfɔ min ye min kɛ a bɛ fɔ de parce que ɲumanya a dogobaga o ye nson ye n'i ye maa dɔ ka ɲuman fɔ adama a bɛ kɛ sababu ye dusu bɛ don maa wɛrɛ kɔnɔ min ye min kɛ a bɛ fɔ diɲɛ b'a mɛn o de ye ala sago la. Amadou Dumbo ka bɔ Sirakɔrɔ Megentana n ye tubabu baarakɛla ye n bɛ baara kɛ ministère de la santé la ONG min b'a fɔ a ma ko AFD Agence Française de Développement donc mais an bɛ ministère de la santé de appuyer bana ni dɔgɔtɔrɔso caman appuyer ani matériel ni furakɛli bolo kan voilà. Bon, kɛnɛ in sababuya min se yan o ye kɔrɔlen sira ye teriya sira n teri dɔ bɛ yen olu ka association de don dɔnnibaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ u ma mɔgɔ to mɔgɔ kɔ a donso n'a soma n'a doma n'a woyima n'a jinɛtigi a n'a dɔnnikɛla fan bɛɛ o kɛbaga y'o tigi ye ne y'a kanubaga ye n ye kɔrɔlen mɔgɔ ye n y'a sɔrɔ so dɔgɔnɔya taabolo fɛ donc o kanu sababu kɛnɛya ta ka d'an kan ka kɛnɛ in denfaya di yan. Bon bonya kɔni don bonya ni diyara n ye a ma bonya ma ni fɛn bonya d'i ma a ko t'i la wasa bonya ni diyara n ye ka d'a kan ne ye kɔrɔlen sɔrɔ so de n'i ye kɔrɔlen sɔrɔ so ka sababu min na ka n mɔkɛ cɛman 5 bɛɛ ye fa kelen ba kelen k'u baro yan'u ka waatiw cɛ kalan min dira an ma so o kalan kanu kelen kama n'a fɔra ko sukɔrɔsɔn bɛ yen anw tɛ se ka to kɔ dɛ anw fasiya de don o sababu ye n se yan voilà. nafa in tɛ se ka fɔ ka ban yanni k'i sini jɔrɔ i bɛ kunun de i miiri jigin kunun de la fɔlɔ kunun de b'a to o danbew n'o o bonyaw n'o éducation de b'a to i bɛ se ka bi sinsin nafa min bɛ nin sukɔrɔsɔn na e ma n'i ka sukɔrɔ to yen ka walita minɛ i bɔra min na i bɔra o de la dɛ donc an ka sukɔrɔw de b'an bolo da la o de la an tɛ fɛ su ninnu sɔnni ka tunu an ka danbetigiw an ka fɔlɔ-fɔlɔ k'a daminɛ Mali indépendance la fo bi an y'a jateminɛ mɔgɔ fɛn fɛn ye ba don kɔrɔlen sira fɛ Ala ye sutura dɔ d'u ma fo ka t'u ka fɛn banna dɛ mɔgɔw k'u hakilina miiri donc o sukɔrɔsɔn o ye koba de y'anw bolo n'an y'an ka sukɔrɔw sɔn an b'olu dugawu n'u barika an b'o de ɲini ka basigi ani hali an ka garisɛgɛ ɲuman sɔrɔli diɲɛ kɔnɔ an ka ɲɛnamaya tigɛko ɲuman an b'o de sɔrɔ o sukɔrɔsɔn in kɔnɔna na voilà. Bon n bɛ min welewelekan damadɔ de bɛ n bolo fɔlɔ ka se dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma Mali la an ka jɛ an ka ɲɔgɔn kanu Mali problème ba fɔlɔ lɔnnitigi yɛrɛ ye jɔn ye n bɛ n'o de ye n ka denmisɛnninya kɔnɔ n ye min kalan cɛkɔrɔba ye kɛrɛfɛ lɔnnitigi ye mɔgɔ kalanna de ale de bɛ dugu lakana ale de bɛ se ka mɔgɔ in furakɛ mɔgɔ in fililen ɲɔgɔn ma ou bien ka dugu laadala tinɛ dɔ tiɲɛ olu de bɛ se ka i fara ɲɔgɔn kan
ke jibo in ke se ke mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka tila ka ko jɛngɛlenw lakile wa mɔgɔ sigida ni sigida bɛ buna adamadenw mana se ɲɔgɔn ma olu de bɛ fara ɲɔgɔn na ye an kɛ ɲɔgɔn kanu olu ni mɔgɔw kɛ denmisɛnninw gɛrɛ u fana ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔba la k'u baro anw ye ne bangena Bamakɔ yan de n fa ye tubabu baarakɛla ye n yɛrɛ kɛra tubabu baarakɛla ye tɔgɔ fɔ tɛ n ka ko ye mais ni ne tɔgɔ fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ka ɲɛda ye bɛɛ b'a dɔn karisa den ye nin ye n'i y'a ye o tubabu baara ka wolo yan n ye jamana tan ni kɔ de kɛ n ka denmisɛnninya la kalan bolo ma ka b'o bɛɛ la ka tila ka segin kɔrɔlen kan n bɛ bamanankan f'i ye cogo min na an ye nanzarakan in kalan de mais n bɛ tila ka dɔgɔnɔkan dalen da ye o kelen na o tɛ sɔrɔ ni lamara tɛ donc denmisɛnninw ka gɛrɛ ka kɔrɔlen in kalan ka se ka sini ma sinikɛnɛ ma an ka kɔrɔlen kana tunu parce que fɛn min b'an bolo n'o ye tiɲɛ ye an bolo bi k'an bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ nin na an mana mɔgɔ o mɔgɔ ta minɛ an ta nin bilalen o magosa de b'an kan bi jamana in kɔnɔ voilà. a jɔda belebele b'a la dɛ bi bi in na yɔrɔw bɛ yɔrɔ la ni dɔnnikɛlaw ni donsow ma fara ɲɔgɔn kan Mali dugu disi tɛ donso in ma min tu tigɛ donso kɔrɔlen de ye Somare donso kɔrɔlen de ye Somare o dugu tɛ Mali la yan donso in ma min tu tigɛ jamana yɔrɔ bɛ yan bi ni donso in tɛ sisan b'a sɔrɔ caman wulilen dɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ u bɛ fɛn o fɛn kɛ basigi bolo kan u kɛ donso in fara boloda la bolo minnu b'a to processus minnu bɛ basigi kuma fɔ ani k'a kɛwale kɛ k'u wele ka fara mɔgɔw kan k'u ka hakilina dɔn u fana seko ye min ye jamana ɲɛtaa ni basigi la u fana bɛ se ka mɔgɔw bilasira o la voilà. Bon an bɛ tasibila kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen minnu ni tora jamana in basigibaliya la surasiw ka daminɛ olu la olu minɛ an ka finitigiw ye ka fara donsow kan ani jamana dɔnkotigiba fɛn fɛn bɛ yen ni ala y'u minijugu dɔgɔya jamana fɛn fɛn jamana tɔgɔ bɔra danbe ni Mali kɔnɔ k'a fɔ k'e de jɔra Mali tɔgɔ bɔli kama danbe kɔnɔna na ani bonya kɔnɔna na an bɛ tasibilakiw bɛɛ lajɛlen k'a f'u ɲɛna hali bi u k'u jija ka gɛrɛ u ni faamaw ka kuma ɲɔgɔnya ka faamaw fara u kan u ka se ka bilasirali kɛ mɔgɔ min bɛ kɔrɔlen dɔn e nana kalan tilegan fɛ ekɔli la ani min y'a kalan so aw ka faamuyali tɛ kelen dɛ voilà voilà. Bon foli tɛ banna an b'a ɲini donso den n'a ba Soma den n'a ba Woyima den n'a ba Doma den n'a ba Ɲinɛtigi den n'a ba hali bi mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn kanu n'a ye ɲɔgɔn kanu n'i ye mɔgɔ wɛrɛw ka jamakulu cayalen n'an ta ye u ye stratégie dɔ de sɔrɔ min bonyana n'an fana ta ye olu dun nalen an ta sɔrɔ an fɛ yan fɔlɔfɔlɔ ni sanyɛlɛma kun bɔra dugu kɔnɔ fɛn bɛɛ kun bɛ dabila k'i ɲɛsin u ma fo kɛ ban denmisɛnnin t'a la muso t'a la cɛkɔrɔba t'a la kamalen t'a la mais munna bi n'o bɛ kɛ o bɛ tɛmɛ mɔgɔw senkɔrɔ an ka cɛsiribaliya dɔɔni b'a la n'an y'an cɛsiri hali bi ka mɔgɔw ɲini k'u dɔn minnu b'a sira taama k'an kalan u kɛrɛfɛ don dɔ denmisɛnnin don dɔ maakɔrɔba ye n'i sera maakɔrɔbaya la e fana bɛ dɔ kalan ka bɛɛ lajɛlen fo hali bi an k'an jija kɔrɔlen nin kana tunu kɔrɔlen nin kana tunu an tɛ mɔgɔ musalaka kɔrɔlen ko la n'i ye Mali ye bi a sigila ko dɔ de k'a to ani kala donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔkɔrɔ minnu b'an cɛla ala k'olu mɛn an cɛla an denmisɛnnin minnu b'u sen fɛ hali bi u k'an kalan an kalifa b'u la u k'an kalan kalancogo ɲuman na pour que sini ɲɛsigi bɛ se ka basigi ka hakililajigi fana kɛ komi n fana bɛ dɔgɔtɔrɔya baara kan bi bana dɔ b'an sen fɛ caman dalen t'a la mais bana nin ye tiɲɛ dɛ u ye mesure dɔw fɔ an ka hakili t'u la n'o ye ka tɛgɛ ko safunɛ la ka jɛ ka port de masque don ani ka gel utiliser bana nin bɛ yen dɛ bana in bɛ yen a bana in kɔni sababu ye fɛn o fɛn ala de b'a dɔn mais an bɛ dugawu kɛ ka da o kan ala ka tɔn nin taa ɲɛ ala ka tɔn nin taa ɲɛ ala ka to ni kala sabati ala ka to ni kala sabati voilà min bɛ n fɛ o y'o ye voilà. Bon union encouragement ye min ye kuma caman n bɛ to k'u ka réunion suit ne t'a kɔnɔ bi mais sini fana bɛ ala bolo ko bɛɛ ye hakilina kow ye ani waati ko union fɛn o fɛn jɛkulu o jɛkulu yɔrɔ dafalen dɔ b'a la yɔrɔ dafabali dɔ b'a la
donc u ka sigi u ka jateminɛw kɛ u ka kow taabolo la fɛn dɔw bɛ yen ne yɛrɛ ni min ye tɔn in idéologie yɛrɛ Babaji ne n'a ye ɲɔgɔn ye siɲɛ damadɔ yan'a ka don laban cɛ mais n y'a ye don fɔlɔ min na a ye kumakan min fɔ kɔrɔlen kan o ye n da la i y'a faamu n'o tɔn bɛ sen na bi u ka sigi ka jateminɛ kɛ fiɲɛ tɛ ban na fɛn na o mais mɔgɔninfin n'i ye fɛn o fɛn kanu o ɲuman n'a juguman o bɛ kun i fɛ n'i ye adamaden kanu a mana juguman k'i la a mana ɲuman k'i la o bɛ kun i fɛ donc fiɲɛ minnu b'a la olu bɛ se ka adamadenya ni fiɲɛ tɛ ban olu bɛ corriger dɔɔni dɔɔni donc ne fɛ tɔn ni ɲɛtabaliya kɔni o bɛ se ka bɔ mɔgɔw ka découragement na maa bɛɛ k'i cɛsiri a fɛ bɛɛ n'i ka apport de don ni bɛɛ y'i cɛsiri a fɛ a ka ca Ala fɛ mɔgɔ caman t'a kɔnɔ bi olu bɛ don a kɔnɔ ka da sababu caman kan n'i y'a ye réunion caman a bɛ kɛ ne ɲɛna Seru fɛ yen mais n t'a kɔnɔ ani n tɛ k'a jateminɛ o tɛ kelen ye voilà ni Ala sɔnna ne b'a dɔn fɛn bɛ bɔ tɔn in kɔnɔ min bɛ bonya mɔgɔninfinw hakili ma Ala k'a ɲɛ ka d'a ma ne ye Isufu Sidibe u bɛ n wele ko Kɔnɔni ne ye Domakɔnɔ denkɛ ye n sigilen bɛ Yirimajɔ n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ ma ne ye tɔn président d'honneur ye ne dalen bɛ président de kan awɔ bon jɔda bɛ ne bolo tɔn in kɔnɔ o ye ka mɔgɔw lafaamuya pour que tɔn in ka taa ɲɛfɛ parce que sisan mɔgɔninfin lafaamuya ka gɛlɛn donc parce que an bɛ danbe sira min kan bɛɛ mɔgɔ tun ne danbe kɔnɔ donc an y'an yala mansaw nɔfɛ ani mɔgɔkɔrɔbaw nɔfɛ ka hakilila min ta danbe ko in kan toujours an ne b'o k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye ne b'o jɔyɔrɔ de kan. bon an ka baara bi baara in an m'a kɛ anw yɛrɛ dɔrɔn ye an y'a kɛ jamana de ye jibɔn kunfɔlɔ o kɛra jamana de ye jamana ka suma jugu o jugu bɛ jamana in na ko e de bɛ ka jamana in kɛlɛ k'a jugu bɛ nagasi k'a jugu bɛ faga an kɔni ye an ka jibɔn kunfɔlɔ kɛra o de ye parce que depuis lawale an bɛnbaw de tun b'o kɛ hali n'i b'i yɛrɛ ka sɔnni kɛ i ka sanyɛlɛma sɔnni kɛ sani i ka sɔnni daminɛ i bɛ jamana sɔnni de kɛ fɔlɔ jamana sɔnni jamana sumalen parce que ni jamana ma suma e yɛrɛ tɛ suma o donc ni jamana sumana i yɛrɛ bɛ suma i yɛrɛ bɛ basigi donc jamana sɔnni de bɛ kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɔn yɛrɛ ka sɔnni kɛ voilà. bon hakili la tɔn in sigira depuis tɔn in daminɛna depuis 2014 tɔn in daminɛna depuis 2014 an ye koba caman kɛ an ye sɔnni caman kɛ an ye dɔw kɛ sutadunu an ye dɔw yɛrɛ kɛ an ka sɔnnikɛyɔrɔw la bon a si kɔni tɛ kɛ ni jamana ka sɔnni tɛ min na voilà kun fɔlɔ bɛ k'o de ye fɔlɔ. bon tɔn in sigilen a nafa yɛrɛ b'a la parce que anw yɛrɛ bɛ tɔn in kɔnɔ an bɛ baara min na o baara ni tɔn in de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ i b'a fɔ dɔnbaya yɛrɛ kɔnɔ baara ni tɔn in de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc a nafa fɔlɔ ye o ye k'o ɲɛsin anw ma parce que anw ka baara de don voilà. bon an kelen tɛ dɛ an ni tɔn wɛrɛw faralen don ɲɔgɔn kan minnu mako bɛ danbe la o tɔn mɔgɔ damadɔ bɛ yan nɔ donc an n'olu faralen don ɲɔgɔn kan ka baara in kɛ. bon danbe sira la danbe ko in de gɛlɛyalen don parce que denmisɛnnin minnu wololen don sisan o tɛ danbe in dɔn parce que a ko kɛlen bɛ k'an kamana gan komi karamɔgɔ amadu y'a fɔ cogo min na e fasu e tɛ fasu la hinɛ dabila k'e bɛ taa ne ta kɛ o i b'i ta kɛ de ka sɔrɔ ka ne dɛmɛ ta la mais sisan danbe yɛrɛ ko kɛlen don anw fa sira an y'o bila an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw fa sira de fɛ donc k'an t'o la danbe sɔrɔ ka gɛlɛn i y'a faamuya parce que m'o kɔmasurun dɔ f'i ɲɛna sisan ayi komi an bɛ yɔrɔ min na ko bi n'i ko bi kuranatigi lagosi tɛ kuranna lagosili ko tɛ n'i ko bi ko mɔgɔ minnu bɛ danbe kɔrɔlen dɔn n'i t'u la sigi k'u ka kalifa danbe la ou bien u ka kali kuranɛ la u b'i kalifa danbe o tɛ sɔn k'i kalifa danbe la mais u bɛ se ka kari k'i kali kuranɛ la parce que u tɛ kuranɛ in dɔn u bɛ fa danbe in dɔn fa danbe in tun bɛ min kɛ fɔlɔ u b'o de dɔn o ye minnu b'a dɔn o y'olu de ye mais minnu t'a dɔn olu b'i i kali kuranɛ la donc fɔlɔ n'i y'a mɛn ko jamana in tun ka di fɔlɔ kalikan de tun bɛ sɔrɔ buna adamadenw na mais kalikan tɛ yen tuguni
kalikan foyi tɛ tuguni n'o tɛ ni fɔlɔfɔlɔ don i b'i kali fɛn dɔ de la a bɛ fɔ k'i kali i ka bulonda la ou bien k'i kali i fa sira dɔ de la mais sisan o kalikan tɛ yen nɔ voilà. jamana ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama la parce que jamana ɲɛmɔgɔ dan ye président ye an ka dossier taara di fo président fɛ yen an taara yamaruya ɲini fo président fɛ an ka dossier bɛ fo yen nɔ donc ministre so tɛ Mali kɔnɔ k'an ka papier ma don yɔrɔ min na voilà donc o kɔrɔ k'an ni jamana bɛ ɲɔgɔn kalama. Bon dɛmɛ anw yɛrɛ de ka dɛmɛ ye anw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka nin baara kɛ faama ka dɛmɛ ma s'an ma foyi ma s'an ma anw yɛrɛ de y'a dabɔ an yɛrɛ de kama n'an ye dɛmɛ sɔrɔ o don n'an ma dɛmɛ sɔrɔ mais a baara kɔni tɛ tiɲɛ k'an ma dɛmɛ sɔrɔ mɔgɔ bolo voilà. Bon n kɔni bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye komi dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ cogo min na bana min filɛ jamana in kɔnɔ nin tiɲɛ don an kana kɛ nkalon ye o de bɛna anw sɛgɛn donc bɛɛ ka minɛ sɛbɛla ni fiɲɛjugu cira bɛɛ k'i bolo biri i kun na i y'a faamuya donc n bɛ min fɔ jamanadenw ye anw kɔni ka laɲini ye min jamana ka segin kɔrɔlen ma an kana sira kelen ta dɛ mais sira fɔlɔ an ka segin o sira kɔrɔ ma n'o kɛra ko bɛɛ dilan ne bɛ min lase jamanaden bɛɛ lajɛlen ma o de ye bon an bɛ dugawu kɛ an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ kɛlɛjugu in na ala ka parce que an ka sɔnni yɛrɛ kunba ye kɛlɛjugu in de ye an ka sɔnni yɛrɛ kun ye nin ye balawu min bɛ jamana in kɔnɔ an ka sɔnni kun ye donc an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ kɛlɛ in ala k'a nagasi kɛlɛ in ala k'a nagasi ala k'o kɛ sukɔrɔw kama ala k'o kɛ kolokɔrɔw kama donc an kɔni bɛ jɛ ka dugawu min kɛ o ye o ye. Bon folikɛlaba min bɛ n bolo o ye ka foli lase maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ma a cɛ n'a muso ka foli lase jamanatigi ma ka foli lase an filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya kɛ kelen ye an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka dugawu laminɛ ɲɔgɔn fɛ pour que jamana in ka ɲa jamana an tɛ taa yɔrɔ si an bɛɛ bɛ jamana in de kɔnɔ an bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ an faw bɛ yan an bɛnbaw bɛ yan an bɔkolo yɛrɛ bɛɛ bɛ jamana in kɔnɔ donc an bɛɛ ka jɛ k'an ŋaniya kɛ kelen jamanako la o folikɛlaba min bolo k'a lase jamana kɔnɔ den bɛɛ ma. Ori Kulubali Yegebugu an filɛ so ni min na y'a bi a ɲɔgɔn taara sigi ne kɔngɔri fɛ Yegebugu a sɔrɔla cogo jumɛn n'i y'a mɛn ko to ani kala mande ani mande lamini diɲɛ de sigir'o kan bilayi an kana ɲuman nɛgɛ jamana sigilen to ani kala le kan o dugu si tɛ ni doma ma dugu min sigi ni donso ma dugu min sigi o dugu tɛ a tɛ mais ne tɛ jigin faamaw na ne kɔngɔri y'a fɔ ko n bɛ jigin faamaw na n tɛ jigin faamaw na ne bɛ jigin an yɔrɔw de la mun na n ko n bɛ jigin u la n'i y'a mɛn ko to ani kala mande ani mande lamini cɛ o ye ko dɔ ye dɛ n b'a fɔ a ye bi Mali ye cɛfarin jamana ye bɛɛ y'o dɔn kabi lawale la bɛɛ y'a dɔn mais cɛfarin jamana don cogo di a sun taara donsow kan ka na domaw na donso n'a kɛɲɛna sogo fa la a bɛ kɛ soma ye ni donso kɛɲɛna sogo fa la a bɛ kɛ soma ye e ka Mali lajɛ kɛ munna ne bɛ jigin munna n ko n tɛ jigin faamaw na n ko n bɛ jigin anw yɛrɛ la a kɔrɔ bɛ yen n'i y'i fasiya bila k'i bɔkolo bila k'i danbe bila fulo bɛ k'i la o de kosɔn n ko n tɛ jigin faamaw na anw yɛrɛ de don
billahi kalkanya sabate billahi oya nani nai mbali kono doma doso ngo doso ni surasi bi tarike imano depuis lewale la nim fene bi ke ni surasi fulo bora ngo ma bi jeme bi da kan ngo doso do ni fene bi ke ni doso bora surasi bora doso bi da o kan okoro ma chama do okoro do hay krofe klep lenye est-ce que doso to fora lo famo fewa o ba do ko mali sigila ni doso le kala ta kwai wala yin kala le do billahi taala ne ko ri pa fo ne bi boy yiga bu ko ri kulubali ni dozo ni kala do ni ala ke andime ala na ma fonere mo be dozo ro ni ala ke abi ma keme fa ka to safe o ma ni ya mene ko kelete ha ki to safe ka keleke wa to ani kala mante ani mandela mene ala ka jamana kulusuma ala ka jamana tanye billahi ma fo famo ni ko nunu ni doso mo antima ala nek me fe ka dakulu yakle mi fo ode ni ko idan so ne to ko Sulman Dumbuya suma ba fo ko jesolo ne ka dugu to ko le jere mo ko chama me ata korodo ne kelma sa mo de ne jefle buguni le fe zanje bu marale la sabu mi ne se toni sabu le ne se dambe sabu le ne se horonya sabu le ne se yere wala sabu le ne se yen so jasoro bara tabula kan bara bena ke chugudo parce que jamana ko kacha sisa retar minun tala ka hagetu ni jama fe anke chugute ko hagetu ni jama fe parce que balano ko abe ko sugudale sa bon ne be tonu fu ko sebe fu minu yu chesiri dame koniga ko fu ko sebe tando bamanan ko kunan kilikani ya fasira bla jonu wala ba kono soko ya fombe nan ke ga ya fasira bla jonu wala kono so nke ga emuye ni yembale nyini ga bi mi mo do akadogo nyine dole do nyine nyige mani abe kungo kono anyine ni nyige le no abe kungo kono bamanan ya foy kunan ke ga ya fasira bla ko jonu wala be kono so jonu wala le ka mali kono so bi parce que yan fasira bla quoi yani kan ka ko soro nyoro le yere do folo nyoro le do ke chugo mina an susan chemli bona ka tawla kana bla bila demse yere fembe kai na fo sisana demse shirete ko rebe bamana yere tasira do o ko jugu bale yu an ente mo koroba yu an wulula chokoroba do nyana mo ka nyana ruye min fanyana o fo ba te ka soro dem so nyana mu no fo ba ma soro o joro yoro doli ke afora minu nye u be ka ta ni bulu mi ye o ti se ka do dem so nklo la dem so were te gere la foala o te gere la bala ya fo me problem te wa boru be ka kala sira mi fe o te dame sira di o re an yoro kwa ame ko se doni nan ko segala doni mogoy kana foki fase na jeli kasabi nuna niko kite dameso koro ki fase na jeli kasabi la base na jeli kasabi la mo ka se na jeli kasabi nuna angano ke ajaranye
Me duwawu kɛ naba ni taaba ye minnu nala danbe ko na yan ka tilegan bilen ka kana danbe ɲɔfɛ n bɛ bɛɛ fo ka faamaw fo ka cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo a yɛrɛ minnu fana filɛ nana kumakan ta an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ka tila ka duwawu k'a ye ala kɛ jɛnsanbilew duba la quoi ala kɛ cɛkɔrɔbabilew duba la ka duwawu b'a ye jamana kɔni k'i kɔfilɛ danbe de la daminɛ ani ɲantuma bulondaw ka jiden ye sukɔrɔw ka jiden ye hali bi ɲanaw ka jiden ye ne yɛrɛ tɔgɔ Nji Kosa Tangara nka bɛɛ bɛ n dɔn Tafari Siba ne ye Maya Bulon ka ciden ye Maya Bulon de ye ne bila ka na Maya Bulon ka taabolo ye maa o maa bɛ kɔrɔlen sira kan k'olu fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ kɛ kɔrɔlen bɛ se ka jidi jamana in kɔnɔ cogoya min na Union des Doma u fana ka taabolo ye o ye u y'a yira maa o maa fana b'o sira kan olu n'u bɛ se ka jɛ ka ko caman kɛ an n'u jɛra ko caman kan san an bɛ ɲɛnajɛba 2 kɛ san kɔnɔ an b'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye juin kalo jibɔn an b'o kɛ Babilikɔrɔni na ani an bɛ Maya sira kɛ n'o ye anw yɛrɛ ka Iji ye u b'a wele cogoya min na baara Maya sun kɛra cogo cogo fili bɛ Maya kɔnɔ nka ni fili minnu yera a kɔnɔ karamɔgɔ bɛ a kɛ to an ye hali bi an bɛ filiw lakile nka n'an y'a bakuruba lajɛ a bɛɛ kun ye ko kolokɔrɔ ɲinini de a bɛɛ kun ye dali masako de donc an bɛ se k'a fɔ o gun kɔnɔ o ɲɛna barisa sɔnniw kɛra a minɛla u ɲɛna donc bulonda y'an wasa folikan ko bamanankan na maa b'a fɔ i t'i yɛrɛ fo barisa Union des Doma olu ni Maya Bulon an bɛɛ ye kelen de ye an bɛɛ kungilenna ye kelen n'an bɛɛ kungilenna ye kelen an tɛna se k'a fɔ an bɛ folikan s'u ma nka an bɛ min fɔ dɔrɔn hali bi Dali Masa ka jidi an ye bulondaw ka jidi an ye sukɔrɔw ka jidi an ye ɲanaw ka jidi nin ka kɛ badabada ye hali bi barisa maa n'i y'i yɛrɛ bila ni ɲina n'i yɛrɛ kɔ a bɛ kɛ i labanko b'i kamana gan an bɛ yɔrɔ min na bi na fo kɔrɔlen tigilamɔgɔw ka wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka tunya ɲini ka tunya labange hali bi n'an ye bana in hukumu ta ni n ko n bɛ kuma o la kuma bɛ na don caman gasi la nka u bɛ n mago to hali bi ne bolo gɛlɛya mana don jamana o jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka o jamana dɔɔni kɔrɔli tigibaw k'olu ɲini furabɔlaw b'an na fɛn caman b'an na ni jamana ɲɛmɔgɔw sɔnna ka fɛn sigi sen kan ka furabɔlaw bila ka baara kɛ ne bolo an bɛ se ka bana bɛɛ kunbɛn an y'a ye farafinna jamana dɔ y'a kɛ olu y'u ka furabɔlaw dɛmɛ hali bi jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka dɛmɛ de don ni fɛn o fɛn nana gɛlɛya kan u ka se kɔrɔlen tigilamɔgɔw ma k'u ɲininka u seko ye min a ko la ne b'a dɔn bana min filɛ kɔrɔlen tigilamɔgɔw bɛ yen bi-bi in na min bɛ se ka bana in ta ka bɔ jamana in kan nka u miiri ye ko fo u ka taa tubabuw de fan fɛ o ye kuma wɛrɛw ye n tɛna don min kɔnɔ kosɛbɛ kɛlɛko in hali bi o kɛlɛ fana o bɛɛ ye fili an kɛlen don ka kɔrɔlen fili kɔfɛ sinon an bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen gundo kɔnɔ fila ni dɔngɔnɔ tɛ se ka kɛlɛ bozo ni dɔngɔnɔ tɛ se ka kɛlɛ i n'a fɔ siya caman bɛ cogoya min na jamana in kɔnɔ nka bi bi in na an ye mun ye n bɛ yafa ɲini kuma la hali bi sira kuraw nana k'a fɔ k'an ka o kɔrɔlenw to yen i n'a fɔ dɔ tun ye sinankuyaw ye an b'a dɔn kɛlɛ tɛ se ka don an cɛ n'an ma segin kɔrɔlen sun ma a bɛ gɛlɛya an bolo dɛ an ka kɔrɔlen sun ɲini k'an danbe ɲini k'a dɔn maa o maa mana i yɛrɛ dɔn yɛrɛ dɔnbaga o tɛ se ka don nin kɛlɛ in kɔnɔ k'a bɛ kɛlɛ kɛ o tɛ yen f'an ka segin an yɛrɛ ma le awɔ kumakan laban min bɛ ne bolo komi karamɔgɔw kumara o y'a bɛɛ fɔ ne kɔni bɛ bonyamasegin de kɛ hali bi masa ka an to ɲɔgɔn ye masa ka an dɛmɛ hali bi ka kow taa ɲɛ
ani an yɛrɛ k'an miiri ka segin kɔrɔlen ma hali bi n bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka segin kɔrɔlen ma k'a ɲini k'a dɔn kɔrɔlen ye mun ye an kana an toro maaw bɛ kuma minnu fɔ kɛrɛfɛla la ko kɔrɔlen ye nin de ye nin de ye an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ an b'aw yɛrɛ fo ne ye Abudu Kumare ne ye Wɔfiyɛna nana INDM ka lajɛ la ne ye INDM mɔgɔ ye n y'a tɔn commune militant kɔnɔ Kulukɔrɔ cercle kɔnɔ ne yɛrɛ o président ye bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye ne ye n'i y'a ɲɛ bi an sera o de hukumu kɔnɔna na wala ne ka commune kɔnɔ cercle kɔnɔ an kɔni bɛ a la jamana ka ɲɛmajɔ sugu bɛɛ a bɛ ɲɛmajɔ sira o sira kan an bɛ cɛsiri de la o la bon jamana to lanɔgɔ la k'a to juguw bolo bon an kɔni an ma jɛn n'o ye an kɔni bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ jamana ka bɔ nɔgɔ la nka mɔgɔ kelen basa kelen kɔgɔ tɛ dɛnɛ bɛɛ i bɛ ka jamana ɲini mɔgɔ min ye n'i ko i bɛ kɔ mɔ cɛ min tɔgɔ la n'a ko bama bɛ jiro a b'i senna sumaya dɛ hali n'i ma ji bila i bɛ senna sumaya a b'i n'a fɔ jamana marabagaw u ɲinɛnen don donsow ani somaw kɔ bon ni jamana in mɔgɔ wɛrɛ ma jamana in dilan dɛ donsow ni somaw de y'a dilan diinɛ si tɛ yen ko min ye jamana in dilan donsow ni somaw ka diinɛ de y'a jamana in dilan bon an b'a fɛ jamana in ka bɔ nɔgɔrɔ ka jamana in segin a nɔnɔ k'a ja a nɔnɔ ka sɛtanɛ ba a nɔnɔ jamana marabagaw u k'u ɲɛsin ni kulu fila in ma donsow ni somɔgɔw ne ma fɔ tɔw tɛ baara la dɛ nka min ye fɛn mɔgɔ min ye fɛn dilan o de bɛ s'a walanko la dɛ mɔgɔ min ye fɛn dilan bana ma a yɔrɔ minɛ o b'a dɔn a kan ka changer nin cogo la nin kan ka don yan nin kan ka don yan mais min m'a dilan n'i nana o bila a kunna o kɔni o b'a ɲagami koyi an kɔni tiɲɛna an tɛ sitanɛ fɛ jamana in kɔnɔ wa sugu don o don an ka cercle kɔnɔ an ka commune kɔnɔ jamana min ɲɛmajɔ cogo cogo anw somaw n'an donsow an kɔni b'o baara la bon ne kɔni denmisɛnnin bɛ gɛrɛ ne yɛrɛ la ne yɛrɛ tɛ mɔgɔkɔrɔba ye parce que mɔgɔ min ma tɛmɛ san 60 kan o tɛ mɔgɔkɔrɔ ye ayiwa nka alihamudulilayi ne bɛ denmisɛnninw ne barika da k'u ye parce que ne yɛrɛ ka tɔn kɔnɔ a denmisɛnnin ka ca cɛkɔrɔba ye denmisɛnnin minnu bɛ san 30 minnu ma san 40 bɔ fɔlɔ o ka ca kɔnɔ yala ne kɔni tɛ se ka denmisɛnninw lajuguya kuma fɔ u kɔni bɛ ne lamɛn a dozo denmisɛn yɛrɛ yala an ka dozo n kɔni tɛ dozo kuntigi ye nka ne yɛrɛ ka dozo kuntigi ye denmisɛnnin min b'a nɔfɛ bi a maa 50 ni a ɲɛ dɔ bɔ wa fanba bɛɛ ye denmisɛnninw ye u si tɛ mɔgɔkɔrɔw ye wala tiɲɛ don o kɔni o ye tiɲɛ ye mɛnɛ mɔgɔw bɛ ɲugun an na diinɛw bɛ yen an tɛ diinɛ tɔgɔ fɔ nka diinɛw bɛ yen olu bɛ ɲugun anw na ni k'a sɔrɔ anw yɛrɛ bɛ k'olu lakana diinɛ tɛ Mali in kɔnɔ ko soma ni donso tɛ ka diinɛ min lakana nka olu kɔni bɛ ka ɲugun anw na u ka ɲugun in u k'o dabila an bɛ ka tɛmɛ ni an ka siraw ye u kana ɲugun an na n'u ɲugunna nɔ u fana bɛ tila ka ɲugun u yɛrɛ la dɛ parce que bamayɛlɛmɛ si n'a donna ɲɔ na a b'a can dɛ nka n'i ye si to a nɔnɔ a bɛ ɲa u kana maa si kana ɲugun an na anw bɛ ka bɛɛ de ye n'i kɛra faama ye domaw ni somaw u b'i ye faama président si tɛ jamana in mara k'e de tɛrɛ tɛ donso ni domaw o tɛ se ka kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn e ka ko kɔni a bɛ tiɲɛ i bolo dɛ i y'a faamuya wa mɔgɔ tɛ yen ko min ni anw kɔni ka ko anw mɔgɔ juguya t'anw na wa mɔgɔ fana tɛ yen k'an bɛ ɲugun yɔrɔ mɔgɔw kɔni bɛ ɲugun an na nka minnu bɛ ɲugun an na u k'u cɛsiri u k'u angɛrɛ u yɛrɛ la ni kɔnɔkulu jɛra u bɛ bin fɔ nka ni kɔnɔw yɛrɛkɛra e hakili la ko e bɛ ka ɲugun min na k'i bɛ se ko la i tɛ se a la dɛ voilà bon ne yɛrɛ bɛ aw fo aw minnu ye kunnafoni lasebagaw ye n b'aw fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo jamana marabaga ɲumanw ne ka foli b'u ye minnu bɛ ka jamana in mara jamana kanu na n b'u fo ala k'u sankɔrɔta minnu bɛ ka jamana in mara u ka dufada nɔfɛ tiɲɛna ne tɛ se k'u fo wa n tɛ dugawu k'u ye fana minnu kɔni b'a mara u ka jamana nafala kama jamana hinɛ kama ala k'olu sankɔrɔta ala ka barika don olu la olu bɛ kɛta o kɛta kɛ
ala ka barka do la minnu mina ku bi jamana mara u yɛrɛ ka dufada n'u ka sɔrɔ nɔfɛ tiɲɛna ala kana olu ka baara foyi ɲɛ u bolo ala ka n'u sankɔrɔta ma batia me foli ka bula fɔlɔ aw ni tile ala k'an sigi ko ɲalenw kɔnɔ ne tɔgɔ ye Wadugu Wara n jamu ye Tarawele n'i y'a ɲɛya bi an nana tɔn in de kɔsɔn tɔn in a kunnafoni fɔra an ye Babaji fɛ an ye mɔɔw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni di o don kɔni tɔ kɛra bɛɛ kanu ye misaliya la tɔn président a sigira Kulukɔrɔ nka a tɛ Kulukɔrɔ yɛrɛ dugu kɔnɔ a ka cikɛbuguda de bɛ yen ko Sɔnikɔrɔ tɔgɔ ye Cɛfɔlɔ ne ye tɔnden ye Cɛfɔlɔ yɛrɛ denkɛ sigilen filɛ nin ye Isa Fɔnba Cɛfɔlɔ Fɔnba de ye tɔn président ye an kɔni ye tɔnko ye an y'a daminɛ depuis Babaji balolen bɛ fo kana ala y'a minɛ an na an kɔni bɛ tɔn in kan k'a kɛ an bɛ waati min na i komi bi wele kɔni ma s'an ma k'a fɔ an b'a la ka min lajɛ tɔn in kanu b'an na o de y'an se yan n'o tɛ ne tɛ Kulukɔrɔka ye ne ye Waduguka de ye nka tɔn yɛrɛ président min ye n'o ye Cɛfɔlɔ Fɔnba ye ne bɛnkɛ de don sabu a dɔgɔmuso de ye ne ba ye i ba bɛ ko o ko n'i ko i t'o rɔ i filila i yɛrɛ ma o de ye ne don tɔn in kɔnɔ folikan min bɛ ne bolo ne bɛ foli kɛ aw minnu bɛ yen ni aw ye kunnafoni ɲininaw ye an bɛ foli kɛ aw la fɔlɔ k'a waleɲuman dɔn an bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye nin tɔn in ye an b'a ɲini tɔn in ala k'a jidi minnu bɛ yen n'olu k'u t'a fɛ ala k'olu ɲɛbɔ an fɛ an tɛ ka maa juguya an tɛ ka maa kɛlɛ a fɔlɔlen ko tɔn n'i y'a mɛn tɔn jɛgafɔ ani jɛgakɛ de don o de ye tɔn ye n'o tɛ n'a sɔrɔla n'an ye ɲɔgɔn ye ko kɛlɛ bɛ yen an tɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ fila dɛ siɲɛ kelen b'a ɲɛ an b'a dabila o tuma tɔn in kɔni ne b'a fɛ tɔn in ka taa ɲɛfɛ maa min b'a la i k'i cɛsiri min t'a la i ka don tɔn ye tɔn de maa dama min bɛ yan bi anw si ti bɔ dugu kelen nka bi an bɛɛ lajɛlen bɛ yan bi an bɛɛ kɛra tɔnden kelen ye i b'a fɔ an bɛ fa la an bɛ ba la n'o tɛ baji b'anw ni dɔw cɛ kɔ b'an ni dɔw cɛ kulu b'an ni dɔw cɛ nka n'i y'an bɛɛ kafole yan bi bɛn de don bɛn tɛ ko o ko la o tɛ ko ɲuman ye o tuma an bɛ foli kɛ tɔnden cɛman n'a musoman a bɛɛ lajɛlen an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na tɔn in ala k'a yiriwa ala k'a fisaya ko ye a kana ko fisaya ye kɔrɔfɔ min bɛ n bolo ka fɔ o de ye nin ye ala sogo sogo ka bɔ Kulukɔrɔ Sɔnikɔrɔ an kɔni bɛ tɔn in na tɔn in kɔni tiɲɛna ɲɛtaa de don Musa de ye tɔn in sigi sen kan fo ka taa se a ka ntanyali ma tiɲɛna o waati ni sisan cɛ n balimamusow tɛ kelen ye parce que o waati jama kun ka bon o y'a sɔrɔ mɔgɔw m'a faamu nka sisan faamuya dɔ bɛ ka sɔrɔ nka dɔ bɔra jama la k'a sɔrɔ n'an y'a ta k'a filɛ tɔn in na danbe de don n'i y'a mɛn danbe hɔrɔnya de don adamaden kana f'i bɛ ko la ka tila k'a fɔ i t'a la kana ban i yɛrɛ la ban yɛrɛ la ye mun ye e ye ko dɔ k'i fa to sɔnnikɛ de la duguda sigisɔn bolisɔn e wulila e k'i fa ma ko ɲuman kɛ i ban n'i fa la e bɛ se ka hɛrɛ jumɛn sɔrɔ donc o la hali bi an k'an cɛsiri n'i y'a ye dɔ bɔra an ka jamana an ma ɲɔgɔn faamu o ni maa caman bɛ danbe fɔ i tɛ danbe dɔn n'i bɛ danbe dɔn i bɛ ka min kɛ i t'a kɛ hali bi an ka danbe ɲini k'a dɔn an ka mɔkolo ɲini k'a dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka kɛ sababu ye an b'a bɔ jamana bɛ degun min kɔnɔ n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kɛ sababu ye an b'a labɔ donc an ka ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ denmisɛn b'a la maakɔrɔ b'a la toujours kɔni ne bɛ musow de fɔ k'u waleɲuman dɔn an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara in kɛ pour que an bɛ bɔ nɔgɔ la ala sago a bonya b'a la a dan sago ani ko donc fara tan sanate cɛ la jama bɛ se ne Aminata Sakili Bayi ka bɔ Banankabugu la ne ye jɛnɛtigi i dan tɔgɔ
sababu jumɛn de sera sababu min ye ne se o ye an ka segin an danbew la ka danbe kɔrɔ sira taama an ka k'an yɛrɛ ye jamana ka se ka sabati an ka nin delili min baara kun b'o kan jamana ka ɲama jɔ denmisɛnninw ka ɲɛta sɔrɔ minnu tɛ fɛn dɔn u ka gɛrɛ kɔrɔbalenw na kɔrɔbalenw yɛrɛ ka fara anw denmisɛnninw kan k'an dɛmɛ ka sira kɔrɔw jira an na an ka sira kɔrɔw taama o ye ne ka laɲini nin ko kɔnɔ ka bɔ ka bɛɛ fo o diyara n ye kanubagaw ayiwa ala ye aw garisɛgɛ kɛ nin de ye Union des Doma du Mali ka nin baara kɔnɔna na a donni kama a yirala k'a fɔ Union des Doma du Mali kelen ma nin baara kɛ u ni u jɛɲɔgɔn wɛrɛw ye baara kɛ jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ n'u hamina ko ye Mali ka siniɲɛsigi ye n'u hamina ko ye an bɛɛbakɔrɔw so lahinɛ ko ye n'u hamina ko ye kɔrɔlen bɛ se ka segin ka na so cogo min na o hukumu kɔnɔna na u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'a jira k'a fɔ ko bolodenkɔni kelen o tɛ bɛlɛta kɔnɔ k'olu jɛlen o de bɛ bin fɔ jɛ ka baara a ka ca ala fɛ laɲiniw bɛ sabati dɔn dɔ la donc olu ka baara kɔnɔna na an ye min sɔrɔ ka yira aw la o ye nin ye ne masa in ma an ka jɔnya jɔ an na don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔfilɛ kɛnɛ wɛrɛ kan aw k'an bɛn